Ora grazie. Allahu Akbar. Barang angan nasi gitu. Wallahi foi tato kuni bigerenya. Muna? Belum na dore kira sababu yiga ni bonondina. Foi tembla la wallahi. Weche. Nga Allah taala ka se konana. Ni me gulo mina bi. Na san saba nyina ko kan ga mukadam ni. Wala bi wajibi anga kan anga buya depuis 6 ans. Na ka ni sigi. Ake don iski. Ala isi. Kana wulle yame. Mama taskiro weri nyanga yabla. Ni mu yere di bigasira. Ni mu yere di bigasira. Era sengere. Hello, gracias. Dimia. Sí, pero no tiene logo. No tiene. Ke farfa le namuna. Foi. Wala sa. Uya me yalla mina ore baka gaila. Ayote. Munu kongo le bela. Kongo farate. Ibe ga hame munira ni baka dugune. Ni mana duwe la to goto. Abila ba ngafiri. Baba. Ciano ni frunsu. Nga iye ni furu ni fara mo flarika. Ale olu flabe tanya. Atotora ni kilini. Ala ni fana garsige. Nga amasiga tanya. Ni kono chena. Ni ben kilina aflan doro ni du. Wiche. Chere la ambura dumuno. Musumbi aka ku tabulu ni ja. Daga ramadian fana jarani. Asi. Na ko ni kunte kima bashi. Nung mi fega ya Maria do nyini fe. To bani be fega asi ni fu ka faranika. Ka ken dogoni. Ka ken siginyo ko. Ka ken boru nyogo. Yana fimina. Allahu Akbar. Masu. Iga kuma infla kan atli jigi koram surila. Aba cien so bi ama galusu. At menasiki kuma be ako ne furu nin kanu muso furu. Cheba goro ka cheate don ni muso kile mi bulude. Ndafa flala. Wakati chama ne reba fa ngudem sena bala mene tara soro muso batni. Ni wale en fene tabi chenrere la ya joro fa me atun kadni iga nyine ni atina enko e dro mene bo jena tegala me fega nganyina ma ki krefe Allah taala ka diu no yanyi e dro Baba. Ni mabawo mo. Ukadi muso be nkele anin chekele. Nga kadi ne maso ni ku. Nga doni ni. Ya yiran la ku fen kadni. Ke bi so mani kan.
b'a ɲini i fɛ i ka nin fana kɛ ne kama. Masu n y'a mɛn bamananw ko jɛgɛ bɛ minɛ yɔrɔ min k'a tɛ ma ko la o yɔrɔ la n tɛ baasi ye n'o de ka di i ye n b'o k'i ye. O diyara n ye, o bɛ diya n ye yɛrɛ de. I ye n ce i ni baraji. o tɛ foli kun bɔ n'o de bɛ ne lafiya o ye ne yɛrɛ fana ni kun lafiya. O diyara n ye. nka ka kɔn a si furuli ɲɛ n ma sɔn. an bɔra lajarabi ba bolo sisan n'o ye kɔnɔtiɲɛ ma nɔgɔn. Papa, o bɛɛ de kama ne ko n k'i k'a si furu. nka ne tun ye lajɛli kɛ Daliba masa y'a yira k'a fɔ i bɛna garizɛgɛ den na cɛ don. a y'a yira n ka dugawu kɛ ji la, ji min bɛ banabaatɔw kɛnɛya, ji min bɛ ni Alahu Taala ye ɲɛnamaya da k'a kalifa kɛ ji ye ka tila ka danfɛn bɛɛ kalifa ji la. n b'o Daliba fo k'a barika da. a ko n ka dugawu kɛ ji la n k'a d'i ma ni ji in sera i kɔnɔ o sufɛ ne ka da i fɛ a bɛn'i sɔn dencɛ la, dencɛ min bɛ yen ni diɲɛ bɛɛ bɛna a ko fɔ. n'an ma se ka se yɔrɔ min an denw bɛna se yen. ne ko a ma n ko baasi t'a la. i b'i ka ji min ni ji minɔgɔ b'i la i bɛ ji min na après n bɛ dugawu kɛ ji tɔ la komi i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ t'an nɔfɛ an fila dɔrɔn de don. i bɛ ji in sigi n'Ala ye su in na jira an na n'an ye don yɔrɔ sɔrɔ i bɛ ji in min ko bɛɛ ye latigɛ ye i y'a mɛn. n'i tɛna ji min i b'a fɔ n ɲɛna an bɛ dugawu kɔni k'a la an k'a tɔ to Ala ma. nka n'i bɛna min i bɛ se ka dɔ min ka bɔ a la. N ye ji min. e ye ji min wa? Awɔ, n tɛna ji min. baasi t'a la an bɛ Daliba masa deli masa jalakibali Ala min ko kana maliya kana rabukum ajikum k'an ka wele an ka hamiw na k'ale de b'an jaabi. Ala deli sariti ko mɔgɔ si kana fɔ Ala ma n'a y'i diya ko n'a ye Alahu Taala diya k'a bɛ n ka dugawu minɛ ko n'a y'i diya ko dɔgɔyalima de don k'an kana pan ka kumaw la. i bɛ fara an kan i fana bɛ dugawu kɛ n'Ala ni kira sɔnna a ma. dugawu ye hadamaden se de ye nka minɛbaga ye Daliba masa de ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Baasi t'a la i bɛ ji in sigi kɔfɛ n'Ala ye lajarabiw fɛ i tɛna min. n tɛ baasi n yɛrɛ n bɛ taa munumunu sugu la ni so mɔgɔ bɛ yen nɔ k'olu ka baara bɛnnen don so ɲini ma mɔgɔw ye n b'a lajɛ ni an ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ n'an ma yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ n bɛna f'i ɲɛna i hakili to i yɛrɛ la dɛ kana sunɔgɔ ka ɲinɛ i y'a mɛn. Ami i hakili to minɛn ninnu na.
Assalamualaikum karamɔgɔ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne ka ɲɛɲini ni ka kodɔn ani e daliba masa ye ginnu min yira ne la i y'a yira k'a fɔ ni ne ka di i ye ka tɛmɛ i ka bolo mɔgɔ bɛɛ kan bi. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ Alahu Taala tanubagatiya a tɛ dɔ farikolo la. Su ne k'e farikolo la yan fan 14 bɛɛ lajɛlen ye joli ye. Karamɔgɔ i t'i ka jeli di ne ma. Balimakɛ i tɛ se ne ta in kɔrɔ dɛ nka n bɛ dugawu k'i ye i bɛ sira min kan to o kan i bɛna joli sɔrɔ i fanga bɛ se min kɔrɔ n'o tɛ i tɛ se ne ta in kɔrɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin. N tɛ baasi ye karamɔgɔ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de la. Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ne yɛrɛ bɛ ka taa so ɲini mina nin ma sun. Allahu akbar. Karamɔgɔ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiɲɛ yɛrɛ la ginuba bɛ ni ala cɛ. Ko di sa? Komu? Mɔgɔ min bɛ la ilaha illallah ka tila ka Muhammadu Rasulullah fara o kan k'i to fɛn dɔ sanfɛ. Tiɲɛ na ginuba bɛ ni ala cɛ. Ginu foyi tɛ n na. Nka ne bɛ jɛ ɲini fɛ ni tun bɛ se ka n dalilu di ne ma. Baasi tɛ n kɔnɔ. Tiɲɛ na kabako mɔgɔ bɛ Alahu Taala bolo. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A bɛ mɔgɔ sɔrɔ fɛn na fɛn min ka d'a ye. Ne bɛ n gɛlɛya cogo bɛɛ la ka ni gino sɔrɔ. Assalamualaikum karamɔgɔ. Kɔri baasi? Baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. Baasi foyi tɛ. Alhamdulillah. Karamɔgɔ gino foyi tɛ n na koyi. Gino foyi tɛ n na. A tiɲɛ na a ye ne dabali ban. Cogo di? Komi daliba masa ye masa ye. A ye bɛɛ ni bonya n'an da. Kira 300 ni kira 13 a bɛɛ cira n'a ka kabako de ye. Karamɔgɔ ne kɔni fɛ. Ka Alahu tɔgɔ fɔ. Maa min ye sankolo da ka dugukolo da. Ka tila ka Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam k'o tɔgɔ barikamaba in fara a kan. K'e to so sanfɛ, so ma kari, so ma se kɔrɔ, so ma ŋuna. Tiɲɛ yɛrɛ la gindo b'o la. I yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛ ka taa o dalu foyi tɛ n na. I bɛ se ka yɛlɛ. Awɔ an ka taa. E ka ne kɔnɔ yan ne b'a lajɛ. Allahu akbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. অনেক দিন তাজা
hakili la nin sahura in la an na fɛrɛ a ma. Liga fan ne yɛrɛ ba nin bɛ sunɔgɔ la minɔgɔ dun bɛ ne na ne tɛ se ka ni minɔgɔ minnu we est-ce que ne tɛ nin ji dɔ min ne ba minɔgɔ dun bɛ ne na ne tɛna se ka ni minɔgɔ minnu dɛ. Ne botola do ci la ne ba minɔgɔ de bɛ ne na fo ni yafara ne ma dɛ ne ye mine. Ne tɔgɔ Zena. Zena. Awɔ. E bɛ yan sigida la. Ayi ne tɛ yan ne ba ne bɔtɔla ji la minɔgɔ de ne sɛgɛn fo ni yafara ne ma dɛ ne ka ji de min. Ayi ma kojugu. Minɔgɔ de tun bɛ ne la. I ma kojugu kɛ nka i sigi an ka baro kɛ. Ne ma kojugu kɛ. Ayi. I ma kojugu foyi kɛ. I mɔgɔ ɲuman ye ne ba minɔgɔ min bɛ ne na koyi. Awɔ. Komi anw yɛrɛ ye tɛmɛsenna mɔgɔw de. Awɔ an sɛgɛnna de an y'an sigi yan ne ni n ka sotigi yɛrɛ de nka a yɛrɛ bɛ na a bɛ na sisan baasi foyi tɛ yen nɔ kana siran i ma kojugu foyi kɛ ji bɛɛ jɛ de. Diyara n ye. Mɔgɔ yɛrɛ dun fana mɛnna dɛ. Kɔdi kɔrɔtɔlen tɛ dɛ. Ayi ne kɔrɔtɔla. A bɛ na sisan. Ka fɔ sotigi bɛ na sisan. Waalaikum salam. Papa, e tun bɛ fɛ ka mɛn dɛ. E yɛrɛ fini i tɛ dilan yɔrɔ la fiye barokɛla sɔrɔ. Walayi. Baasi foyi tɛ yen. Kɔrɔ baasi la. Alhamdulilah. Awɔ ale tɔgɔ Zena. Zena. Awɔ. Zena o tɔgɔ ka ɲi kosɛbɛ. A kɔrɔ ka di yan. Papa, anw tɛ ɲɔgɔn ye. A ka di yan. Awɔ. Baasi t'a la. Ne yɛrɛ fɛnɛ ni jaabi bɔra yen fɛ. Fɛnɛ bɛ f'i ye segin. Awɔ. Ne b'an kɔnɔ han. Zena an kɔnɔ n bɛ na. Bi tile bɔ yen ne tɛ ka foyi faamu. Papa, e taara ka ne to sunɔgɔni de ye ne ta. Ne sunɔgɔra ne ɲinana quoi. Ne bɛ ɲɛ yɛlɛ wagati min ne y'a sɔrɔ I ye dugawu kɛ ji mun na. Nin de y'a ta k'a minɛ k'ale tɔgɔ Zena. Papa, kojugu kɛra. Kojugu kɛra kɛ. Alahu akubar. Ne m'a dɔn ne tun bɛ sunɔgɔ de la. Den kelen de bɛ ji in na. Den mun ka fanga bɛna boli diɲɛ bɛɛ kan. O kɔrɔ ale de bɛna wolo wa? Ale de bɛna wolo kɛ. Oh papa, an tɛ fɛɛrɛ tigɛ I k'ale ladon. An ka si in ta jɔ fɔlɔ. Masu. O se yɛrɛ fɛnɛ bɛ sunɔgɔ fo ka ɲinɛ kare kɔnɔna na. Papa ma dabɔ a kama sunɔgɔ de ye n ta. Sunɔgɔ ta ka juru to mɔgɔ la. I b'a sɔrɔ Ala de ma latigɛ ne k'a min. N bɛ nin ta cogo di? Papa muso de don. Ni yɛrɛ denmisɛnnin de.
an kana perdu a flash lage papa an ka ale ta n'a ma ɲɛ ala ye latigɛ boli ko ale de b'a min n'ala ye ko min kɛ o de ka ɲi dɛ a gɛlɛyara papa an b'a kɛ cogo di baasi t'a la n'a y'a sɔrɔ ko duwawu in minɛn'a ma k'a minɛn'a ma yɛrɛ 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 a tɛ se ka t'u ka so bilen mais n'a y'a sɔrɔ ko duwawu in a ye ji min mɛ duwawu ma minɛ a ma n'an taara a bɛ t'u ka so ayiwa an k'o lajɛ a sunɔ ni gɛlɛyara de ma sun ne yɛrɛ nimisara kun bɛna sunɔgɔ ye ne minɛ nka nin tɛ baasi ye i fɛnɛ tun sɛgɛnna o an mɛnna tagama la nka ko o ko a bɛ ala tala ka lajarabi minɛ an de kɔnɔ o ye tiɲɛ an k'a di ala ma an ka taa ko in lajɛ Zina fura ma mɛn Zina baasi tɛ ne furumuso ye kuma ɲɛfɔ n ɲɛna ɲɛnamaya ko bɛɛ ye latigɛ de tuma dɔw la mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ ɲɛsigi dɔ ye mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ de ta don jɔn b'a ka ko de kɛ Alahu Taala de b'a kɛ a sago la nin ye latigɛ de ye ka nin ji min sinon an m'a bisigiya an n'an ka yeta n'an ka dɔnta bɛɛ an ma foyi ye nin na mais e de bɔra fo yɔrɔ wɛrɛ minɔgɔ ka tila k'e minɛ ka bɛn ni nin sanga ye ka na sɔrɔ ni ji sigilen bɛ a sunɔgɔ fɛnɛ bɛ nin na o bɛɛ Alahu Taala ka ko dilannen de ye maa min bɛ yen n'a ye diɲɛ da sababu kama ale de bɛ sababu dilan dɔɔni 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 fo alijinɛ nin tɛ baasi ye i ye ji min hakɛ binna ka bɔ i kan i bɛ se ka taa an yafar'i ma Action. baasi t'a la an ka hakɛ foyi t'i kan i bɛ se ka taa e ko ne ka taga ka bɔ ne fa debi ne yɛrɛ nana ne ye ji min walayi ne ba ko diyara n ye yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnama ba de don ese ne bɛna se ka taa o la baasi t'a la ne ko k'e tɛ fɛ ka taa an dun bɛ sira de kan an bɛ tagama sira de kan an ma s'an se yɔrɔ yɔrɔ la fɔlɔ an ye kɔnɔw de ye ala ma sigi yiri sɔrɔ fɔlɔ anw bɛ ka balo ni salati ni fawti de an tagamatɔ an bɛ Alahu Taala ko suma n'o de an bɛ sɔli kira kan an ka ɲɛnama bɛɛ kɛ ka sɔli kira kan o de y'an ka bonya ye o de y'an ka kɔrɔta ye maa o maa n'i bɛ sɔli kira kan hali ni yiri furaburu kunaman tigɛ k'a don i da kɔnɔ n'i bɛ sɔli kira kan a kɛ timiman ye i da kɔnɔ a fɔra ala kira min ma ko rasuli samar dan wallahi lahara cɛ min mana ye ni kiyama bɛ diya ala k'an nafa ni muhamadu barika ye diɲɛ fara lahara de ale de ye sababutigi ye e ni ne dara ale de kanu kama ni hadamaden yɛrɛ lazuru ta k'a lajɛ muhamadu de don baasi t'a la i yɛrɛ ɲɛ b'an n'an ka minɛnw na ala ma sigiyɔrɔ sɔrɔ ne yɛrɛ tun taara soko de la e bɛna tugu an kɔ cogo di soso bɛ nɛnɛ bɛ fiɲɛ bɛ kɔngɔ bɛ wa minɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ bɛ an ka sira tagama man di i ye denmisɛnnin de ye sigi ka t'i ka denbaya la i ka den minnu mago b'i la i y'a faamu i k'an to yen an ka taa an ka sira la o de ka nɔgɔn dɛ Zinab n'i tugura anw kɔ i bɛ sɛgɛn nin y'a dɔgɔkun caman de ye anw bɛ yala la an bɛ sɛgɛn an bɛ minɔgɔ an bɛ kɔngɔ ne bɛ se k'a muɲu sabula ne bɛ n furucɛ de kɔ nka ni e tugura anw kɔ i bɛna sɛgɛn i bɛna ɲani o juru min bɛ sɛbɛn anw kun dɛ n b'i deli ta so ne bɛ ka ji min sisan ne fɛnɛ yaalala tantɔ ni minɔgɔ bɛ na kɔngɔ bɛ na fo ka na ne se ma ya k'e ka ji min ta k'o fɛnɛ o fɛnɛ de kɛra ne yɛrɛ lafiya sababu ye ne bɛ se ka n ban ka tugu i kɔ ni e bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la ne bɛ se ka tugu i kɔ ka tugu o tɛ foyi kɛ ne yɛrɛ la ma sɔn e ka na n ka ɲɔgɔn
fɛ ka taa koyi papa mina ni ko kɛ cogo di kɛcogo wɛrɛ tɛ nin na koyi ma sɔn taa i ka minɛnw ta an ka taa k'a sigilen to yen papa munna papa an ka n'o kɛ sa an ka n'o kɛ cogo di papa wolomuso bɛɛ de ye kelen mais nin bɛ tugu an kɔ cogo di mun de b'an bolo nin ye ne tile 3 de an tɛ ka dumuni kɛ an bɛ ka balo sugu min ni Alahu Taala tile b'an cɛ e yɛrɛ b'a dɔn papa ko k'a jira ne k'a bɛ tugu an kɔ nin muso k'o ko wa o limaniya bɛ nin na fɔlɔ papa n'a kun sa kana nin ko in ni dusu ta papa ni ne ma se ka min wolo ni muso wɛrɛ y'o wolo papa a bɛɛ ye kelen wolomuso bɛɛ ye kelen muso bɛɛ ye muso de basi t'a la taa i ka minɛnw ta an ka taa minɛnw ta an ka segin ta ka di an ka taa papa an bɛ taa k'a to nin cogo la ne ba i y'a faamu i tɛ se ka tagama an kɔ ne fa ne bɛ taa o kɔ sa an ma ka balo cogo min Alahu Taala de b'a di Zina k'an mɛn tanti ne bɛ taa o nɔfɛ sa tanti ne bɛ taa o kɔ sa ala to yan mɛ e ka to yan i tɛ se ka tugu an kɔ to yan ne fa aw delila sa ne fa walayi a y'i ɲɛna sa ne bɛ taa o nɔfɛ papa ko lajɛ sa ko ne di ɲɛma jɔlen na sa an kana taa k'a to ni lahalaya la ne bɛ min f'i ɲɛna da yan kana tugu an kɔ dɛ ne fa ne tɛ da yen ne fa walayi ne fa i delila sa ala kama ne fa deli sa ala kama ne fa ne bɛ taa o nɔfɛ ne ɲɛnamaya ko bɛɛ latigɛ de ala de y'an ka sira ɲɛsigi Masu ale ka fini suturalen dɔ d'a ma dɛ a b'o bila a kan fɛ basi t'a la Masu ka Zena tigɛ ta k'a di kalifa don diɲɛ ni lahara hali kafiri bɛ siran kalifa ɲɛ ko bɛɛ ye latigɛ de i hakili to a la Zena walasa k'i ka sira tagama nɔgɔya an bolo i sen ta o sen ta i bɛ sɔli alakira Muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam o de la i senangolo bɛ se ka tagama tasuma kan o de la i bɛ se ka kɔngɔ muɲu ka se fo tile 10 ma o de la i ka ninakili samata bɛɛ bɛ ɲɛ o de la i dakɔnɔ kuma bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye ka barika don hadamaden i dakɔnɔ kuma na sɔli de b'a kɛ an ka ala ko minɛ sɛbɛ an ka dɔn k'a fɔ ko alakira ala ka jɔn don wa a y'a kanu e ni ne dar'o de kama a ye sira ta an dara fɛn dɔ de kama diɲɛ kɔnɔ an ka diinɛ walakata an ka diinɛ lase an seko n'an damayira la nin ye kɔrɔ de i kan ka bonya i kan ka a dɔn wa i kan ka gasi sigi diinɛ kɔnɔ i balima don adamadenya kɔnɔ i kɔrɔ don wa a ka maɲumanya b'i ta ɲɛ fɛnɛ latigɛ de bolila kan a ka kan i ka tiɲɛ dɔ fɛnɛ mɛ nin bɛɛ kɔfɛ Alahu Taala bɛna gindo yira i la a ye minɛnw ta an ka taa n'i seginna i b'a diyan ya mɛn an bɛ ɲɔgɔn ladon
ɲɛnamaya ma nɔgɔn don min na dugukolo jɔn bɛɛ mɔgɔ min tun ka di ala ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ yaalala k'ale b'o ɲini a taara sɔrɔ bolo da yɔrɔ yɛrɛ tɛ cɛ in fari la jolikisɛ fɛ a y'o ɲininka a ko k'ale bɛ nin ka maa ɲumanya ɲɔgɔn de fɛ